Ambalmaw aw ni ɲakuma aw bisimila Joliba TV News ale jabarani ka aw bisimila radio Joliba ale fana fiɲɛ siraw kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn bi jumadon in na min bɛ tali kɛ février kalo ale tile 4 san 2022 k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn aw minnu sigimɛ ka kunnafoni di gafew lakalili waati kɔnɔ an b'aw fo dantɛ foli min na gafe minnu bɛ yen n'a bɛ sɛbɛn don o don an y'a kanu ka lakali aw ye ka taa min ye nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka taa bila kanɲɛ 10 na segin kɛ jɛmukan kan min bɛ tali kɛ nɛgɛ kanɲɛ 11 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ani nɛgɛ kanɲɛ 12 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka taa se sufɛla fana ma nɛgɛ kanɲɛ 20 ani 3 o mana tɛmɛ ni sanga 30 ye o la an yera kɛnɛ ka limanaw gafew b'an bolo kɔrɔ an bɛna an da don minnu na sisan k'u walawala aw ye fɔlɔ limanaw o ye les échos welewele ale kumana a y'a jira k'a fɔ min ye kolokanikaw fɛ yen ko min ye premier ministre ye Choguel Kokala Mayiga ale ye taama kɛ ka taa yen nɔ taama in tun bɛ don hukumu kɔnɔna la ko kolokanikaw ye kɛnɛyaso kura sɔrɔ n'o kama ko centre de santé de référence CCRF a kɛra sababu ye kolokanikaw limanaw taa ni ka segin bɔra u ma kɛnɛyako nasira ninnu na an bɛna an da don o la sisan o mana bɔ yen min ye l'indépendant ye ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO y'a ka jɛrɛ dɔ kɛ kunungo alamisa février kalo tile 3 san 2022 a kɛra Ghana jamana ka u ka faaba la Accra yɔrɔ ni wagati in na ko Mali jamana ɲɛmɔgɔ hali sisan u ma se ka kuma jɔnjɔn fɔ CEDEAO maaw ye o kɛra sababu ye CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw k'u ye u ma ɲangi wuli ka bɔ Mali kan ko nka min ye Burkina Faso limanaw ko ɲangi ma ta ale kama an bɛna an da don o la sisan mana bɔ yen ko Faransi ka kɛlɛcɛw n'o ye Barikani ye minnu bɛ Mali kɔnɔna la u y'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ cɛ ka na Gawo mara la kɔsa in na ko nka a bɛ n'a fɔ baara dɔ bolodalen don Faransi jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka Barikani yɛrɛ wuli ka bɔ Mali la pewu limanaw ka taa n'a ye Niger jamana kan o baaraw de bɛ ka boloda nin wagati ninnu na l'indépendant de y'o fɔ an bɛna an da don o la sisan o mana bɔ yen l'histoire fana kumana CEDEAO ka ɲangini ninnu hukumu kɔnɔna la a jirala k'a fɔ a kɔlɔlɔ bɛ ka bi Senegal jamana ka bi sabu u ka sɔrɔ bosoba minnu bɛ yen olu wulilen don ka laɲini kɛ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Senegal yɛrɛ jamanakuntigi Macky Sall ale yɛrɛ kan ka kɛ Union africaine ɲɛmaa ye yan'o cɛ a kan ka na Mali la yan ko ka kuma Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa u ka se ka ɲangi ninnu wuli an bɛna an da don o fana na sisan l'histoire kɔnɔ o mana bɔ yen le Sphinx ale kumana Sphinx y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔba min kun kɛra walasa ka yuruguyurugu kɛlɛ ani dunko juguya an ka jamana kɔnɔna la yan yalima ko wulikajɔ min kun kɛra mun de kɛlen don ka a wulikajɔ ka nɔ bɔ a ko la an bɛna an da don o la sisan min bɛ tali kɛ an ka kɛnɛyasoba minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan a jirala k'a fɔ jɔnni de ko bi ko furanjɛla fanga k'u tɛ ka baara kɛ sabu ko minɛn caman kura o de sɔrɔla ka bila an ka kɛnɛyaso ninnu kɔnɔna la o kɛra sababu ye min ye kɛnɛya ye maa ka bɔ Mali kɔnɔ yɛrɛ ka t'i yɛrɛ furakɛ jamana kɔ kan jamanaw furanjɛla fanga maaw bɛ fɛ ka o de ban pepewu an bɛna an da don o la Sphinx kɔnɔ o mana bɔ yen le soir de Bamako kumana soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko Birama Touré ka kuma jamanaw n'o ye kunnafonidila min tununa a bɛ san 6 bɔ sisan a jirala k'a fɔ Reporters sans frontières ko ale ye kunnafoni kura dɔw sɔrɔ a ko kan an bɛna an da don o fana na sisan soir de Bamako kɔnɔna la o mana bɔ yen an b'a kuncɛ ni Nouvelle Horizon ye ale y'a jira k'a fɔ minisiri min bɛ yen n'ale bɛ sariya kunna Mamadu Kasoge k'a ye welewelekan bila Mali sariyatigiw bɛɛ lajɛlen ma ko u bɛ ka jateminɛ dɔ kɛ sisan k'a fɔ sariya maa minnu bɛ yen n'olu bolo bɛ sariya la ko waleya dɔw bɛ ta u fɛ nin waati ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔlɔlɔw ale ni kunnafoni siraw kan min ni magistrat yɛrɛ baara tɛ taa fiyewu Mamadu Kasoge a na kɛ ladilikan de don ka ɲɛsin ninnu ma an bɛna an da don o la sisan yan'an ka se o ma an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn les échos welewele ale kumana Echo y'a jira k'a fɔ min ye CCRF kura n'o ye centre de santé de référence limanaw kɛnɛyaso kura de don min dilala kolokanikaw fɛ yen nɔ a kɛra min ye Choguel Kokala Mayiga ale min bɛ fangabulon ɲɛma bi a jirala k'a fɔ kunungo alamisa février kalo tile 3 min bɛ tali kɛ centre de santé de référence kolokani a na kɛ min ye nafolo yɛrɛ min donna la a nafolo bɛɛ lajɛlen bɔra an ka jamana wagandɛba kɔnɔna la an k'a fɔ 1,600,000 ɲɔgɔn na o de donna a ko da fɛ
a jarala k'a fɔ hakilila jiginna fana ko miliyari 1 bɛ yen o de tara ka bila fana minɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ san ka bila min ye kɛnɛyaso in ale kɔnɔna la o fana miliyari 1 tara ka bila o fana ka bolo kan a jarala k'a fɔ min ye CCRF min filɛ n'a dilala Kolokanikaw fɛ yen ko banabaatɔw bɛ da dilan minnu kan n'o ye liyo ye o 70 ɲɔgɔn na o b'a kɔnɔna la n'i ye so in yɛrɛ jɔra dugukolo hakɛ min kan a bɛ se hectare 14 ɲɔgɔnna ma ko nka o la hectare 5 de tara ka se ka baara kɛ o kan a jirala k'a fɔ fana min ye limanaw banabaatɔw mago bɛ lafiya fɛn fɛn na kɛnɛyaso in kɔnɔna la ko o lafiya bɛɛ lajɛlen kɔni dilanla wa k'a fɔ de ko min bɛ tali yɛrɛ fana kɛ banabaatɔ minnu bɛ yen n'a fɔra k'olu bɛ u yɛrɛ sɛgɛn ka bɔ Kolokani dafɛlaw la ka taa u yɛrɛ furakɛ fan wɛrɛw fɛ ko nin ye o bannen ye a jirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ kɛnɛyaso in a dilanli kun jɔra ko nka kɔsa in na gouvernement ye wulikajɔ min kɛ n'o ye furancɛla fanga ye ka $600,000 ani a n'a kunkanfɛn k'o di tile 150 kɔnɔna la baara in sera ka laban o kɔfɛ minɛn minnu fana dira ka fara minɛn kofɔlen minnu n'an ye olu fɔ sisan a bɛ se min ye mobili 2 ma n'o ye 4x4 2 ye double cabine 2 a jirala k'a fɔ fana ambulance 1 minnu bɛ banabaatɔw ta limanaw k'o fana dira jamanakuntigi fɛ colonel Asimi Goyita ni kɛnɛyaso kura in ma nisɔndiya kɔni bonyana a ko siratigɛ la sabu Kolokanikaw caman bɛ yen minnu y'u ka nisɔndiya yira kɛrɛnkɛrɛnnenya maire ka taa se dugutigi fana ma ninnu bɛɛ lajɛlen da tun bɛ file kelen la sabu u ka nisɔndiya min n'u y'o jira jamana ɲɛmɔgɔw la o ye k'a fɔ bi Kolokani bɛ se k'i disi gosi ni kɛnɛya taabolo ɲuman ye sabu ko sigidalama minnu bɛ yen n'olu tun bɛ Kolokani n'olu tun bɛ bɔ yɔrɔ janw na limanaw ka na u ka kɛnɛyaso misɛnninw na yɔrɔ an bɛ waati min na ko sisan a jirala k'a fɔ kɛnɛyaso misɛnnin minnu bɛ yen n'o ye centre de santé communautaire ye o 25 o de bɛ Kolokani mara kɔnɔna la bi ka sababu kɛ maa 349 ani maa 867 o de bɛ Kolokani dugu kɔnɔna la an bɛ don min na ko bi kɛnɛyaso misɛnnin minnu filɛ nin n'o ye centre de santé communautaire ye o tɛ se ka labɔli kɛ a ka kan kɛnɛyaso belebeleba ka jɔ o de kɛra sababu ye nin centre de santé de référence n'u k'a ma CCRF limanaw ale jɔra o kɛra sababu ye minisiri ɲɛma Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ a ko kɛnɛ kan yen nɔ ka taa se minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ani ɲɛtaga madame Jeminatu Sangare ale fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan fo ka taa se Imam Umaru Jara minisiri min bɛ yen n'ale fana bɛ hadamadenya taabolo ɲuman ani dɛmɛ kunna ani Kulukoro gouverneur ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko kɛnɛ kan yen limanaw an ye nin kunnafoni bɔ les échos welewele de kɔnɔna la n'an ye écho bila an bɛ don l'indépendant kɔnɔ l'indépendant ale kumana l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko min ye Barkani ye Faransi ka kɛlɛcɛw a jirala k'a fɔ olu bɛ Mali kɔnɔna la yan a bɛ waati jan bɔ nka ko nin waati laban in na a na kɛ Barkani kɔni y'a ka baara bolodaw yɛlɛma u kan ka taa sira minnu kan u bɛ ka o de ɲɛɲini sisan kunnafoni in dira da garantilen na k'a jira k'a fɔ min ye Faransi jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ye olu bɛ ka ɲɔgɔn ye Barkani ka sini yɛrɛ bɛna kɛ cogo di nka limanaw ma a bɛ se ka kala turu min ka bi o de ye k'a fɔ Barkani yɛrɛ bɛ fɛ k'a ka kɛlɛcɛw bɛɛ lajɛlen de bɔ Mali kɔnɔna la yan ka sɔrɔ k'u kunda n'a ye Niger ale jamana kan a na kɛ Emmanuel Macron yɛrɛ ani Faransi minnu bɛ yen n'olu da bɛ lakanako kuma na ani olu ye sigikafɔ kɛ min kɛra kunungo yɛrɛ a jirala k'a fɔ Emmanuel Macron hakilila min kɔni taara u ka ɲɔgɔnye laban in na o ye k'a fɔ Barkani ka sigi Mali la yan limanaw a bɛna ban pepewu nka hali n'a sɔrɔla a ma kɛ fɔlɔ o de hakilila bɛ u la o la a jirala k'a fɔ nin wagati in na ko misaliya yɛrɛ ye mun ye o ye k'a fɔ Florence Parly ale min bɛ u ka kɛlɛcɛw kunna ko ale bɛ Niger jamana kan kabi araba tɛmɛnen o taama in na a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na o kɔrɔ ye ka taa sigi labɛn min ye Barkani ye ka u bɔ Mali kɔnɔna la yan pewu limanaw ka taa n'u ye min bɛ tali kɛ Niger jamana kan ko nka Faransi jamana y'a jira k'a fɔ lakana kɔni u bɛ to o la walasa ka banbatimaw kɛlɛ Sahel kɔnɔna la ko nka limanaw u bɛna baara in kɛ ko nka Mali sen foyi tɛna ye u ka baara la bilen o de ye kunnafoni yɛrɛ ye limanaw ale l'indépendant kelen in kɔnɔ min ye jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnni kɛra n'u k'a ma sommet extraordinaire CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kunungo alamisa février kalo tile 3 a kɛra Akara Ghana faaba la a jirala k'a fɔ ko nka Mali jamana ɲɛmɔgɔw n'o ye furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye ko ɲangini kɔni tora olu da la
nga limana Burkina Faso min n'ale fanga d'Afrique kosa ina ko nyangi foyi mata Burkina koni kama ko strategie nuna a jarala ka fɔ an bi waati min ko sisan CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw u ye yɛrɛ min kɛ limana yɛrɛ min ni ma bɛ se ka kala turu kuma min kan o ye k'a fɔ Nana Akufo-Addo yɔrɔ ale de bɛ CEDEAO yɛrɛ kotigiya la bi a ka kumaw kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko nin wagati in na fiɲɛ dɔ bɛ yen min bɛ ka ci farafinna tilebiyanfan kɛrɛnkɛrɛnnenya la CEDEAO jamanaw kɔnɔna la o ye k'a fɔ ko ka fanga diyagoya minɛ ani ka min ye démocratie fanga bɛɛjɛ fanga ko o sɛbɛkɔrɔ se bɛ ka tereke o kan ka sababu kɛ jamana damadɔ bɛ yen nin wagati in na ko min ye fanga bɛ ka dafiri olu kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen coup d'état ye ko kɛmɛ ka u jɔrɔ kosɛbɛ a sera CEDEAO ka wulikajɔ sɔrɔ ale kɔnɔna la l'essor y'a jira k'a fɔ nin wagati in na ko min bɛ tali kɛ CEDEAO ka ɲangini minnu filɛ nin na an bɔra ka kuma fɔ sisan limanaw a kɔlɔlɔ bɛ ka bin Senegal jamana ka bi sabu munna Senegal jamana den minnu bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsinnen don sɔrɔ bosoli ma a jirala k'a fɔ olu kɔni bɛ kule la bi ka ɲɛsin u yɛrɛ ka jamana kuntigi ma ka jira la k'a fɔ ko olu ma se ka foyi de faamu nin wagati in na CEDEAO kɛlen don ka ɲangi min ta ka ɲɛsin Mali ma sabu ko n'i ye jamana lajɛ bi jamana min ni a ka sɔrɔ ka bon ani Senegal jamana cɛ k'o ye Mali ye sabu Dakar ni Bamako cɛ a jirala k'a fɔ sɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ sɔrɔ san kɔnɔna la limanaw miliyari caman de don sɔrɔ bosoba ninnu u ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ de sigi u ka jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ ye ko groupement économique du Sénégal n'u k'a ma ko GES o k'u bɛ min ɲini bi o ye k'a fɔ u ka jamana kuntigi n'o ye Macky Sall ye limanaw maa min yɛrɛ bɛ jɛkulu in ɲɛma n'o ye Sayibou Gueye a ka kuma la a ko kabi CEDEAO ye ɲangi ninnu ta ka ɲɛsin Mali ma ka Mali datugu ani Senegal jamana cɛ limanaw k'a kɛra sababu ye ka kɔlɔlɔba de se olu ka sɔrɔ baaraw ma a kɛra sababu ye min ye mɔbiliba minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ Dakar ka na Bamako yan a kɛra sababu ye ka miliyari 600 ɲɔgɔnna ka o de u ma se ka tɛgɛ da min ye Gueye tɔgɔ in ye a ka kuma la a yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen n'o ye Mbaye Mbeng les collectifs des entreprises agréées pour le transport et la livraison des conteneurs ale fana ka fɔ la ko conteneur minnu bɛ bɔ Senegal jamana ka kana Mali la yan limanaw ko ni jateminɛ kɛ ko miliyari 250 k'o de bɛ o de bɛ ladon Senegal jamana kunna waati n'a ka waati ko nka a jirala k'a fɔ nin wagati in na ko min ye a bɛ se 4 millions ɲɔgɔnna ma minnu ye conteneur ye minnu kun kan ka na Mali kɔnɔna la yan CEDEAO ka ɲangi kɛra sababu ye olu si tɛ ka bɔ a kɛra sababu ye nafolo kasabi min bɛ ka tiɲɛ Senegal jamana sɔrɔ bosobaw kunna limanaw o de cayara kosɛbɛ ko wa ko kɔlɔlɔ in ma dan o fana ma a jirala k'a fɔ camion 1348 o fana kun kan ka bɔ Senegal jamana ka kana Mali la yan ko o bɛɛ lajɛlen jɔlen don bi wa min ye maa minnu fana bɛ baara kɛ a kɔnɔna la a bɛ se maa 3000 ma olu fana bɛɛ lajɛlen ka baaraw jɔlen don bi yɔrɔ limanaw o ye kɔlɔlɔ ye o la Senegal jamana maa minnu bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsinnen don sɔrɔ ko ma u ye nin kuma fɔ u k'olu tɛ maa wɛrɛ dɔn dɛ olu bɛ u ka jamana kuntigi de dɔn n'o ye Macky Sall ye ko a yɛrɛ kan ka kɛ farafinna keleya tɔnba o ɲɛmɔgɔ ye yan'a ka k'o ye k'a kan ka na Mali la yan nɔ ani Mali jamana ɲɛmɔgɔw kan ka na kuma jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min na k'u bɛ ci don a da n'a nana jamanaw a k'a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ wa a k'a ɲini CEDEAO fana jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ɲangi min bɛ yen a ka se ka wuli joona walasa u ka sɔrɔ baaraw ka se ka yakubaya cogo min na kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'essor ale kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don le Sphinx fasirili sɛbɛn ale kumana limanaw Sphinx ye ɲininkali kɛ a ko waati dɔ la wulikajɔ kun bonya bɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ ko yuruguyurugu maa minnu bɛ yen n'olu ye foroba nafolo ta limanaw ko ka olu ɲangi nka a jirala k'a fɔ yuruguyurugu ani dunkojuguya kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ waati dɔ la a kuma kun cayara kosɛbɛ sariya kun ye wulikajɔw kɛ ko nka an y'a mɛn cogo min na ko nana da ten dɔ ye kuma wɛrɛ tɛ ka fɔ a la bilen a dun jirala k'a fɔ bi dossier belebelebaw de bɛ yen dossier minnu bɛ yen n'olu bɛ sariya tigilamaw ka bolo kan ko nka o dossier ninnu jamanaw ko bɛ ka taa cogo min na a jirala k'a fɔ ko foyi tɛ ka bɔ o jaabiw la Sphinx ka fɔ la ko kɔsan yɛrɛ la Bakari Togola ale bilali min kɛra ko maa caman i yɛrɛ ɲininka kun jumɛn na ko Bakari Togola a bilala ni lahalaya jumɛn ye ko ɲangi min taara ka Bakari Togola sɛgɛrɛ k'a fɔ ko miliyari 9 o dunna ni
nana ye k'a fɔ Bakari Togola ko sariya ko a nɔ foyi ma yala wa ni maa minnu yɛrɛ kun jalakile don a jala k'a fɔ olu fana nɔ ma ye foyi la nka a ko kɔni bɛɛ lajɛlen dabali ban min ye Sphinx a ye ɲininkali kɛ o kuma Mali sariya a bɛ dabolo jumɛn de kan an bɛ waati min na ko sisan ko mun de kɛra n'a nana kɛ jalaki kun bin bɛ maa minnu kan olu tilala ka na kɛ maaw ye bi kunnafoni yɛrɛ minnu dilen don a ko siratigɛ la o ye k'a fɔ ko Bakari Togola n'a jɛw k'u ye min kɛ kaso la tɔɔrɔ min dara u kan nin ko in na limanaw k'u bɛ fɛ ka u segin ka na u ka hakɛ ɲini jamana fɛ limanaw u fana ka kan kɛ n'a fɔra ko i jalakira fɛn na n'i ma fɛn kɛ limanaw i ka hakɛ fana ɲini Sphinx ka fɔ la ko o fana ka bɔ yen nɔ min ye an baarakɛ ɲɔgɔn ye n'o ye Birama Ture ye maintenant ale min tunna kabi décembre kalo tile 29 san 2016 sariya kun wulila a ko la ko nka o ko fana mɛnna cogo min na limanaw o ko danbɛ ten a dun dossier bɛ sariya ka bolo kan Sphinx y'a jira k'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna caman dossier caman de bɛ yen minnu bɛ yuruku ka bi minnu bɛ sariya tigilamaw ka bolo kan limanaw jamanadenw dun bilama caman kun ye tɛgɛrɛ fɔ waati dɔ la ko nka maaw ɲɛ bɛ min na bi sariya ɲɛsin bɛ min ma bi k'a fɔ u bɛ ka o kɛ u ka baara taabolo ye o ye bɔlɔlɔw sanfɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kundankow kɛ ani maa minnu bɛ yen ni olu bɛ kuma lankolonw fɔ ko sariya wuli bɛ olu de nɔfɛ k'a sɔrɔ dun jamana foroba nafolo dunbaw olu ka dossiers bɛ yen limanaw maga tɛ ka kɛ o la Sphinx ale de ye nin fɔ limanaw aw bonya bɛ nin kunnafoni la ni o bɔra yen yan'an ka bɔ Sphinx kɔnɔna la limanaw ko jɔn de ko furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw tɛ ka baara kɛ ka sababu kɛ kɛnɛyako nasira la jateminɛ min kɛra bi o ye k'a fɔ an ka kɛnɛyaso belebelebaw kɔnɔna la misali yɛrɛ talen don Pongé kan Sphinx ka fɔ la ko maa si de kana bɔ jamana kɔnɔna la k'a fɔ i bɛ taa furakɛ jamana kɔ kan o de ye furancɛla fanga maaw ka hamina yɛrɛ ye bi limanaw n'o hamina n'o ye furancɛla fanga maaw ka taabolo ye ko laɲini ye mun ye ko laɲini a bɛna fɔ a bɛ ka sabati dɔɔni dɔɔni sabu ko minɛn kura caman de bɛ yen minnu nana ka di an ka kɛnɛyasoba ninnu ma misali la urgence min filɛ nin ye Pongé a jala k'a fɔ minɛn minnu bɛ yen n'a dira olu ma a dɔ bɛ tali kɛ moniteur respirateur ka taa se minɛn minnu fana bɛ yen n'o bɛ maaw tension ta ani scanners fo ka taa se scanner kɔrɔ minnu yɛrɛ tun bɛ yen n'olu kun tiɲɛnen don olu dilala machine dɔw bɛ yen n'u kama échographie ani monographie ani machine minnu bɛ yen n'olu bɛ cancer muso ka cancer min bɛ musolakaw sɛgɛn o fana machine fana caman nana a jala k'a fɔ nin minɛn kura fɛn fɛn filɛ nin bɛɛ lajɛlen kun kɛmɛ ka majɛ kɛ an ka kɛnɛyasoba ninnu na ko nka bi yɛrɛ Pongé a kɛnɛyasoba ɲɛma n'o ye professeur Ilo Bela Dial ale yɛrɛ ye hakilila min di limanaw o bɛ maa dusu suma sabu a ka fɔ la ko nin minɛn minnu nane filɛ nin ye ko a nafa fɔlɔ ye min ye banabaatɔw tɛ se k'a fɔ k'u bɛ bɔ Pongé k'a fɔ u bɛ taa kɛnɛyaso wɛrɛ la sabu ni banabaatɔ k'a bɛ bɔ kɛnɛyaso wɛrɛ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ o n'a musaka don o n'a kɔlɔlɔ don k'a kɛra sababu ye bi banabaatɔ kɔni bɛ Pongé kɔnɔna la bi limanaw i na furakɛ k'a sɔrɔ ni i ma bɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ a n'a ɲɔgɔnna caman Pongé min yɛrɛ filɛ nin ye n'a jala k'a fɔ ko waati dɔ la wulikajɔw tun kɛra k'a fɔ minɛn foyi t'u bolo ko nka bi ko furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ka tɛmɛ n'u ka minisiri min bɛ yen n'ale bɛ kɛnɛyako kunna limanaw ka hamina ye min ye o ye k'a fɔ an ka kɛnɛyasoba fɛn fɛn bi yan minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ka di u ma minɛn minnu bɛ yen n'o ye minɛn labanw ye diɲɛ kɔnɔna la bi olu ka se ka na walasa an ka limanaw banabaatɔw bɛ se ka furakɛ cogo min na ko a kun fɔra yɛrɛ ko minɛn kura dɔw bɛ na ko nka CEDEAO ka ɲangini ninnu na yɔrɔ jamana datugulen don bi maa tɛ bɔ maa tɛ don minɛnw tɛ bɔ ko o minɛn ninnu olu kɔni balannen don fɔlɔ kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Sphinx ale kɔnɔna la n'an bɔra Sphinx kɔnɔ an bɛ don Soir de Bamako kɔnɔ Soir de Bamako ka bi kuma la limanaw kuma in a kuma ka gɛlɛn dɛ sabu a jala k'a fɔ min ye Birama Ture ye an baarakɛ ɲɔgɔn min bɛ yen ni kunnafonidila don yɔrɔ ale tunna bi a bɛ san 6 bɔ maa si ma dɔn Birama Ture ka ko a kɛra cogo min na a donna da min fɛ a bɔra da min fɛ maa si ma dɔn a dun jirala k'a fɔ a ko bɛ sariya de ka bolo kan sariya bɛ sɛgɛsɛgɛli la a ko siratigɛ la ko min ye kunungo alamisa janvier kalo tile 3 san 2022 Reporters sans frontières limanaw ale ye gafe kura bɔ ka sɛgɛsɛgɛli kura bila jamanadenw ka bolo kan n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ diɲɛma yɛrɛ ka bolo kan sabu limanaw a jala k'a fɔ min ye Reporters sans frontières ye ale bɛ sɛgɛsɛgɛli la Birama Ture ka ko in na a mɛnna
ko nka seereya laban minnu bɔra nin ye limana o bɛ maa sɔn hakili la dɛ a jɛla k'a fɔ Reporters sans frontières ko ale ye seereya dɔw ta kɔsa in na seereya fɔlɔ maa dɔ bɛ yen a na kɛ ale ni Birama Ture yɛrɛ tun bɛ kaso la yɔrɔ kelen n'o ye sécurité d'état ale kɔnɔna ye a tun bɛ so min kɔnɔna la n'o ye chambre 7 ye ko maa min ye seereya in di a ko ale yɛrɛ ye Birama Ture ye a ɲɛ la a waati la ko u tun y'a bɔ o chambre 7 in kɔnɔna la limanaw ka taa n'a ye so dɔ kɔnɔ u k'a ma ko chambre froide limanaw n'i taara o so in kɔnɔ a na kɛ gɛlɛya bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka i sɛgɛrɛ ye ko o so in yɛrɛ kɔnɔ limanaw n'i donna ye n'i ma tɔɔrɔ fasugu bɛɛ lajɛlen de bɛ da i ka yen nɔ maa min bɛ ka seereya di ale de bɛ k'a fɔ tan a ko sɔgɔmada fɛ u bɔra ni Burama ye ka taa n'a ye min ye wulada fɛ ale ɲɛ b'a la u bɛ ka bɔ n'a ye o y'a sɔrɔ limanaw ɲɛdaw funufununen don hali a dogoyɔrɔw limanaw maaw ka hakɛ to ko kɔlɔlɔ sera olu fana ma kuma in fɔ man di dɛ Soir de Bamako ka kuma la a ko o sufɛla yɛrɛ fɛ ale ye min ye maa filanan min fana ye seereya di o ye k'a fɔ ko Birama Ture k'u y'a bila mobili dɔ kɔnɔ n'o ye pick-up jɛman dɔ ye limanaw ka bɔ n'a ye k'o kɛra maa ɲɛna o kɛra min ye jamanakuntigi kɔrɔ ala ma hinɛn'a la Ibrahim Boubacar Keita ale denkɛ n'o ye Karim Keita o jɔlen ɲɛna o kɛra min ye sécurité d'état o ɲɛma kɔrɔ n'o ye général Musa Jawara a kɛra o fana ɲɛna o doni kama maa min tun bɛ ka seereya in di Reporters sans frontières y'a jira k'a fɔ nin seereya laban minnu dilen filɛ nin ye k'o bɛ se ka sariya dɛmɛ a ka baara la a ka se ka sɛgɛsɛgɛli ka dɔ fara a kan hali sisan Birama Ture kunnafondila min n'a tununa limanaw maa ma tunu cogo dɔ maa kɛra sababu ye wa maa ma kɛra sababu ye wa limanaw nka min kɔni sɛmɛntiyara o ye k'a fɔ Birama Ture limanaw a fure o yera nka hali a su yɛrɛ donna yɔrɔ min na maa ma se ka o yɔrɔ dɔn sariya kɔni ko a kan ka wuli ka jɔ kɛ bi walasa nin ko in bɛ se ka da kɛnɛ kan cogo min na bɛɛ bɛ se ka tiɲɛ yɛrɛ dɔn cogo min na limanaw kunnafoni filɛ an ye nin bɔ Soir de Bamako kɔnɔ an b'a kuncɛ ni min ye o ye Nouvelle Horizon ye limanaw Nouvelle Horizon kumana a ko minisiri min bɛ yen n'o bɛ sariya kunna ni o ye Kasoge ye ko Kasoge ye welewele dakan bila kangaridakan don ka ɲɛsin maa ma bɛ k'e bolo bɛ sariya baara la n'o ye magistrat ye sabu a ko u ye min jateminɛ kɔsa in na o ye k'a fɔ magistrat dɔw bɛ yen olu ka baara bɛnnen don n'u bɛ kuma i b'a sɔrɔ u bɛ taa kuma bɔlɔlɔw walima kunnafoni siraw kan ka sɔrɔ dun n'i ye magistrature sariyaw lajɛ n'o o ye loi numéro 02/054 ye min taara décembre kalo tile 16 san 2002 limanaw o tɛ magistrat n'o ye maa minnu bɛ yen n'olu bolo bɛ sariya baara la k'u yamaruya u da ka don kuntanko la walima u ka ye kɛnɛ dɔw kan o tɛ u yamaruya a jala k'a fɔ minisiriso min bɛ sariya kunna bi ale de ye o jateminɛ kɛ ka lɛtiri dɔ ci min magistratw bɛɛ lajɛlen ma k'a f'u ɲɛna ko aya ko min ye u ka baara in ye limanaw a tɛ jɛn ni fɛn dɔw ye u k'a bonya ko jateminɛ min kɛra kɔsa in na o ye k'a fɔ sariya tigilama dɔw bɛ yen u bɛ don waleya dɔw la waleya min ni u man ka ye o la o dɔw bɛ tali kɛ min ye bɔlɔlɔw sanfɛla ye i b'a sɔrɔ u bɛ taa ye kuma dɔw la ye walima i b'a sɔrɔ kuma dɔw bɛ bɔ u da min bɛ taa ye kunnafoni siraw fɛ k'a sɔrɔ dun magistrat ka baara ye min ye o ye sariya tigɛli ye o ye tiɲɛ fɔli ye jamanadenw olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko nka ka sariya yɛrɛ kuma ta ka t'o kɛ bɔlɔlɔ kuma ye ka sariya kuma ta ka taa ni o ye kunnafoni siraw kan k'a sɔrɔ dun a ma yamaruya sariya t'a yamaruya limanaw ko o man ka kɛ min ye Kasoge ye a ka nin lɛtiri in ladilikan de don ko ka ɲɛsin sariya tigilamaw ma nka limanaw kunnafoni dɔw y'a jira k'a fɔ ko ladilikan in k'a bɛna fɔ a ɲɛsinnen don maa kɛrɛnkɛrɛnnen de ma kɛrɛnkɛrɛnnen la procureur minnu bɛ yen ni olu dɔw ka kuma bɛ ɲɛsin bɔlɔlɔw sanfɛ bi ko kɔsa in na minisiri yɛrɛ ani sariya tigilamaw u ye ɲɔgɔn ye u ye kuma caman fɔ a y'u fɔ o la kosɛbɛ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la baara min bɛ ka kɛ communiqué ale tribunal fɛ bi n'o de ye ka maaw bali ka kuma lankolonw fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ ani ka maaw bali kuntankow la a ye foli ta ka ɲɛsin communiqué ale sariya tigilamaw ma ko nka dɔw yɛrɛ fana y'a jira k'a fɔ ko minisiri ka ladilikan in limanaw n'a ɲɛsinnen don procureur ma ko communiqué procureur limanaw k'a bɛna fɔ a ɲɛsinnen o de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya sabu ko ale ka kumaw kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ a bɛ bɔ bɔlɔlɔw sanfɛ ka kumaw fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ n'o ye sariya yɛrɛ taabolo ye dɔw ka kuma y'o ye dɛ k'a bɛna fɔ k'a ɲɛsinnen don o de ma ko nka limanaw a ko mana kɛ cogo cogo kuma ladilikan in a bɛ ɲɛsin bɛɛ lajɛlen de ma ayiwa nin tɛ ne ka kuma ye dɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale de kɔnɔ a bɛ dan sigi kɛ bi kunnafoni gafew la an sera ka min lakali aw ye ka bɛn ni waati ye k'aw fo k'aw barikada
an bɛ an dɛmɛbaaw fɔ ni o ye kanam ani amo maaw ye minnu bɛ ka jamukan in ta jamanaw ka an filɛbaaw fana fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala sɔnna.